bari vidira presika min mege do obamam so ano dingefe nos jara an fatmata jani bi ambo blogoro fene ka be vendredi ma no jumai e jouer kalo clé fla samba fla ani mo wan saba nos en nyatwa ba si Kol bashite. Bashite alhamdulillah. Bashite. Nosi, ne ga fori pangulu chiki. Ne ben bolo kariga do. Le matin mao ni olu ga fasiriye. Nabi. Ni ale ka seveniye. Nabi mfodu. Kangata kene ako ale buna kunka. Koni yata ka leje. Anga doctor so bay. Mi e Gabriel Touré. Ka mao koni uyuga bera blanchari mi fo. Ya nundo ga be kunu araba ya nundo ka be araba ma. Arabadoma uko barako nawa ya yira ka fo ko ni barabla chari minu fleni de ubena ke araba alamsa fuka se jumama ga barate ga domu na no esibiri ni kari ubno do fla fana ubno bla ni tenense ra sugu witla ka bla ya bla romina de witla ka ta o kile na tumuni wa fana ko ni ata ka laje ga secrétaire général adjoint fuka ta se ko porte parole ma no ye aji jim kante ulu kon bora ka de kuma se no yira uya ka fo ko tangi oluka layinu masabati de no yo ku bla uga layinu konnala ubuka dura munu nyini ko olu bla konnala de tangi o konni make bada olu konni olu tna seginga na barada na bada ko gatla kana ke wa fene fo kata se olu be barake mine munna barake mine nunga ke barake mine nyuma onye ka duma ka barake mine ula kura ya ka duma wala sa obse ka bara nyuma ke chogumna barisa bla kuni yata ka la je ko fefe be ke docteur so konnala be juta le no ka da docteur nunu ka ado to lunoi ko don ko o munna na de oluka barablan chadi ko ni ke ku nini wala sa chogo mina ba se ga olu blog ga condition ko na la chogo mina wala sa olu bene se ga kenya sabati ko nyuma ko di ma bana ba to mu mese olu mai no fene ko tango ko na ke ko na barake fio wa fene ko ni o ko na wa akokera gela cha mai barisabula population olu ya yira ka fo ko ko ni mi fleni ka ko ni to olu fene arrange ku de par sabula barakene ya bana be kene ya be docteur ta le gere fula te kaburu don da le fa wa ko o mi fleni de ko lu ko ni be deli fene ke ku ko tele ya chugo mina la inu me se ga sabati chugo mina olu ga ninu ga se ga se ngana barada na wala sala kana se ga continuer e kene ya se ga continuer ka la sabati chugo mina ni mi na bi ga seveni le mali mo ko ali kuna kunga aywa jane muso ne palanteru ka gerene la nya fiye to na ma mortini disi ka danse ngoro tabula sa me segi ngana tuguni ko ni ata kalaje aywa bamali ba abiki sense ka se samiare mare ko sebe ko ka fo nyemo ye aywa ko nyemo ka ferege dengela bokula ka ferege nyama bokula ko ni ata kalaje sa ali nyama boyoro o fenete ka soro jamana kono dombulu fo maw de buka boka nyama tonto gidoro ni kare kon nawla ni ko mi ga maw dabal bane do re buka tasma blutal no kon bulu tasma re ga blala ga jela ga mugu apet se ga jini feno bo aywa kanga nyasi nyama ma nyama ga laje wa fere sugu betege yani samia dunai yani samia nga do wa fere ga nyama ko ina de sino ni nyama ko ni tiara pali be tiare bana msanu be tiare dun fora ko sam pali kam mai na yibi aywa ko 72 heures do de yo fore ko 72 heures do kle fla kle sabana ke beta en fait yoronme yen feke yen fere sabane me ane yen fe wono to era fora daga akimi ni jibe doba utoto ko do fara jinnu ko fen kon na la sa amani na nga nyema fe wa fere sugu betke sanu akula diga ka labo sira ka glanga nye aywa no kera ame samia teme ko nyuma ke ambe be here soro ore ko ne ka facilite ka la se ya na melken jamauma nos ne i bolo bola ne ben bolo karga do mali jet mo no lu ka fasiri ka ngata ko aras bat arasa arasa mun Yusuf Bachili ka ko ni ka implanti tige ko da an procureur bayin ko ka ko yi sidan nan na procureur kana to fa ne angata che bayin woni no ye Idrissa Amidou Touré ye ka ko ni implanti tige ka da ka de bar sabla ko ni ya ta ka laje o ko ntara ni che bayin mine ka tabla berla kabini wati temenona no kera masigalo klitan sabaw la sa samba fla
ani mugan saba o min kɛra waati la de a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ ka lajɛliw n'a ka fɛnw na ko caman na k'ale ale m'a dɔn kun kelen min na ale minɛna ale kɔni minɛnen bɛ k'ale bila bɛrɛ la mɔgɔkɔrɔbaw ka kasobonba in u jatigila in ale cɛ ngoni ko kɔni kelen ale cɛ ka taa ale kɛ yen nɔ a t'a dɔn kun kelen min a nana yen nɔ ko ɲininkaliw ni laraweliw kɔni bɛ ka kɛ jaabi ti ka sɔrɔ ka di cɛba in kɔni a y'a to a jabala la n'o ye MCA kɔnɔna ye a y'a to yen nɔ sa walasa cogo min na ka maaw bila olu ka se ka plainte tigɛ ka da ni cɛba in kun kan kun kelen min a kelen bɛ k'ale minɛ de a ka bɔ k'o fɔ walima ale bɛ a ka maaw bila u ka bɔ ka ɲɛɲiniw kɛ bari sabula k'ale ka minɛni tɔ k'a ma kɛ k'a t'ale minɛ k'ale bila bɛrɛ la koyi k'a kelen n'a fɔ k'u y'ale tɛgɛ sere de o tɛ k'a suyɛ ka taa a sɔri yɔrɔ dɔ la wa bari sabula ko bɛ d'ale ka ale yɛrɛ dabali bannen don a kow la maa bɛ taga nin kɛ kasoladen na wa n'a sɔrɔla ko kasoladenw dama de don k'u k'o fɔ walima ni ko wɛrɛ min bɛ yen u k'o fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Arasibati ale fa n'o ye Mohamed Ali Bacili ye n'ale kun ye an ka ɲɛmaa dɔw ye ka tɛmɛ ko kɔrɔlenw na k'a kɔni a ye ko caman bila sen kan n'o ye ka kunnafonidilaw wele o tɛ point de presse ye wa ka se ka kuma lase na d'u ma min kɔni o bɛna ninnu don ka bɛn sibiri nata ma juin kalo tile 10 san 2023 min bɛ kɛ maison de la presse la nɛgɛ kanɲɛ 15 waatiw la min mana kɛ nin ko ye kungun n'a ɲɛ ye k'ale fɛnɛ nata da don la den minɛli ko la walasa cogo min na k'o ladi maliyɛnw denw ma u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na nin tun ye sɛbɛn min kɔni bɔra Buba ale ka ko fasiri la Malijɛti ale kɔnɔna la i bonya b'a la o don ayiwa an balimamuso Janɛ n y'o de fɔ tuguni n tɛ ɲinɛ an ka fɔlen kɔ n'i ye balan teriw ka gɛlɛnna maa mɔrɔti ka dan sen kɔrɔ ayiwa sa n'an bɔr'o la sa an bɛna jamana siniɲɛsigiw de la n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamana siniɲɛsigiw tiɲɛnen bɛ bi ko hali tigatɔli ka wusa n'u ye ka d'a kan u ka minfɛn ɲɛnaminimafɛn minnu bɔlen don n'u b'a wele ko zuwɛn ani gulɔ ko sigɛrɛti fɛnɛ sen b'a la dɛ ayiwa ko n'a fɔra ko fɔlɔ an kun bɛ nin fɛn ninnu ye maakɔrɔba kunda de nka sisan an bɛ k'a ye an ka denmisɛnninw de bolo denmisɛnninw bɛ k'a min nin ko in bɛ ka ne dabali ban dɛ n'a fɔra ko olu de dun fɛnɛ an ka siniɲɛsigi ni tɛ nin fɛn ninnu min dɔrɔn u b'a fɔ k'i tɛ gamu kɔnɔna la k'i tɛ gamu fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa o denmisɛnninw ka kuma ye n b'a f'i ɲɛna Janɛ ko nin ko in nin kɛlen don k'an ka société fereke bi dɛ ayiwa denmisɛnninw sifinnakaw olu de bɛ tile ka nin min u bɛ si k'a min ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ mun yɛrɛ b'a min ka taa sirabanga kasara kɛ o de ka ca n'a bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛmaaw u ka wuli k'u jɔ nin ko in na dɛ sabula ka d'a kan nin ko in a bɛ an ka société bɛɛ ɲagami ayiwa nin kun ye Bala ye u ye dangariya kɛ shisha ko la cogo min na ka se ka ko ɲɛɲini ale fɛnɛ na min bɛ se ka kɛ sababu ye nin ko in bɛ se ka dabila cogo min na a bɛ ka kɛ sababu ye siniɲɛsigi an minnu ye an bɛ ka taa an ka diɲɛlatigɛ kɔni a bafuye ten k'a don fasa an kɔlɔn kɔnɔna la o min filɛ nin o man kan tɛ ka kɛ a man kan tɛ ka kɛ fewu baasi tɛ ne y'i ka palan bila sa ne bɛ n ka palan ta assurance NCA maaw k'an ka taa olu ka ko kun na kun kan olu kɔni sigilen tɛ ko wɛrɛ kama koyi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na maliyɛnden kelen kelen bɛɛ bolo cogo min na olu ka sigi kun ye o de ye min bɛ se ka kɛ sababuya ye k'i ni bolofɛnw k'aw bɛɛ lakana cogo min na olu ka baara se y'o de ye wa hali Ala k'an kisi ma t'a fɔ Ala k'an kisi a ko dɔw ma sa nka Ala k'a n'a cɛ janya ni fatuli nana kɛ olu bɛ se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta cogo min na ka siga denbaya ma o seko n'u dama yiraw fɛnɛ ye wa fo ka taa kɛ siraba kasarama n'i sɔrɔ i ka bolimafɛnw fo ka taa se i yɛrɛ ni ko ma defo mana ko la sa dangariyaw mana kɛ ka taga so ma sa u kɔni u bɛ fɛnw ɲini min ye dɛmɛw ye k'o lase i ma kosɛbɛ wa o t'u ka baara bolo dama ye koyi u bɛ baara bolo dɔw kɛ fɛnɛ min ye k'i ka wari n'o y'i ka nafolomafɛnw ye wari dama yɛrɛ tɛ koyi sanu b'o la fɛn caman b'o la k'olu garder cogo min na i taara déposer cogo min na i mago b'a la waati min na i bɛna sɔrɔ a b'o cogo kelen na hali limɔgɔw t'a sigi a sanfɛ sigi kun b'olu la sigi kun b'olu la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa kan kɔni kan ka nin yɔrɔ kofɔlen in ta walasa cogo min na k'a se ka kɛ sababuya ye k'i ka retraite ye n'o ye k'i ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ waatiw ye ka se k'olu bila ɲɛnamaya cogo min na bari sabula n'i taara i ka nafolo kɔni n'i taara maraw fɛ yen nɔ hali n'i ye san 100 de ko kɔfɛ n'i nana i bɛna sɔrɔ a b'a cogo kelen na olu kɔni sigi kun ye o dɔrɔn de ye n'o de fɔ sigi kun b'u la maliyɛnden kelen kelen bɛɛ kan ka lafiya o kɔni sɔrɔ NCA mɔgɔw kɔni olu sigi kan fɔlɔ kɔni o y'o lafiya
keleni o esi ko be sigi kumbo bashite ma ok nosjara ni me dasigi ke bi revue de la presse la min kɛra an fila fɛ e nosjara fo ka taa se Fatumata Janɛ ma an bɛ k'an bɛ boloda waati nata la ma fɔ ka ni wagati wɛrɛ